NFTV Japan lajɛbaw aw ni se aw dan se don Kibaru kɛnɛ kan. Bishin amina kuma kunnafoni minnu kan kuma dɔw filɛ nin ye ka jira k'a fɔ ko fanga sinamatɔnw ka kuluba ɲɛmaaba Honorable Sumela Sise ale y'a jira FFD tɔgɔ la k'a fɔ ko u ma jɛn ni dɔ faralen députéw ka mandat kan. A kɛra bi sɔgɔmada in na ni kunnafonidilaw ka tɔnsigiba dɔ senfɛ. Sini sigiliba dɔ bolodalen don G5 Sahel dagayɔrɔ la Bamako Badalabugu. Sifinw kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko olu kɔni tɛna u ka wulikajɔw dabila fɔ waati min na ni G5 Sahel ale sigili dabilara Mali faaba kɔnɔna na yan nɔ. An bɛ kuma kan ni kunnafoni kɔnɔna na. Limanaw ka aw fo ko kura ko aw dan se don Kibaru kɛnɛ kan. Bi sɔgɔmada in na fanga sinamatɔnw ka kuluba ɲɛmaaba Honorable Sumela Sise ni ale ye URD ɲɛmaaba ye. Fanga sinamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan kuluba min wele ko FSD a fana ye o ɲɛmaa ye ani kunnafonidilaw ye tɔnsigiba kɛ. Tɔnsi in kɔnɔna na hakililaw bolola fɛn camanba kan i n'a fɔ ko dɔ farali députéw ka mandat kan ka taa se fɔ mɛkalo tile 2 sanba 2020 waati ninnu na i ko jamana ɲɛmɔgɔw y'a sariya ta cogo min na dɔgɔkun laban tɛmɛnen ninnu na ministrew ka tɔnsigiba senfɛ. Honorable Sumela Sise min fɔ a ko kɛnɛ kan kan ɲamada olu dɔw fɛ. Constitution kuma an y'a kuma fɔ a kɛlɛ kɛra salon nasi a kɛlɛ ɲina fana a problème bɛ sen na ɲina an y'a dɔn ko gɛlɛya min bɛ jamana na article 118 o t'a bari o t'a to élection ka se ka kɛ référendum mais an ye min ye ɲinana k'a fɔ tubabukan na premier ministre n'a ka mɔgɔw b'a fɛ ka article kura labɔ ko article 41 k'i sinsin o kan pour que hali ni députéw tɛ yen élection ka se ka kɛ an kan k'o kangarida kɛ kabi sisan o tɛ se ka kɛ o tɛ sariya ye o ye ka sariya ka kan tɔnɔ min an tɛna se ka sɔrɔ min ye accord politique ye ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ la n'i b'a fɛ a ka ɲɛ aw fila de bɛ sigi aw bɛ kuma mais ni e kelen y'i ta kɛ k'a fɔ a n'a don a la ten a tɛ se ka bɛn dɛ accord politique an de y'a ɲini an ko jamana bɛ gɛlɛya min na bi a ye n'an ka sigi an k'a ɲɛnabɔ ɲɔgɔn fɛ n'an b'a ɲɛnabɔ ɲɔgɔn fɛ an bɛ bɛn a la ko gɛlɛma jumɛn bɛ yen mun de kan ka dilan gouvernement min bɛ dilan mɔgɔ joli don gouvernement mɔgɔ joli an ka mɔgɔ joli b'a la an ka mɔgɔ minnu b'a la est ce que laadiriw don est ce que mɔgɔ ɲɛnama don e ka mɔgɔ minnu b'a la est ce que laadiriw don est ce que mɔgɔ ɲɛnama don pour que an bɛɛ ka jɛ pour que an ka jamana bɔ gɛlɛya la n'o kɛra n'an gagnera an bɛɛ gagnera ɲɔgɔn fɛ n'an perdra an bɛɛ perdra ɲɔgɔn fɛ an tɛ se k'an fosi ka bɔ a la aw fana tɛ se k'a fɔ ko min ɲɛna o ye aw dɔrɔn ye an ma se k'o sɔrɔ aw yɛrɛ y'a ye gouvernement mɔgɔ 38 n'a bɔra Cɛbilen Darame ni Umar Hamadu Diko la opposant si t'a la olu fila an b'u fo dɛ o fila dɔrɔn tɛ se ka jamana basculer o fila dɔrɔn tɛ se ka gouvernement ta ɲɛ an y'a ye gouvernement min sigira teriw denw teriw ani je sais pas quoi dire encore a kɛra balimako ye o tɛ se ka jamana la taa ɲɛ an y'o kuma fɔ fɔlɔ la an b'o kuma fɔ bi o de kama n hakili la u ma taa sira ɲuman kan accord politique a ma ɲɛ député sigi n hakili la a ma ɲɛ fɛn tɔgɔ di constitution a ma ɲɛ an y'o bɛɛ de kuma fɔ ni lakaniyabaliya sisan a bɛ ɲɛnabɔ cogo di fɛn kelen de tora ma an ka sigi an ka kuma an y'o ɲini kabi 2013-2014 a san 6 ɲina an ko an ka sigi ka kuma a san 6 an b'a fɔ président ye n'i ma sigi ka kuma i kelen tɛ se i gagnera o an sɔnna o an ma sɔn i kelen tɛ se an b'o de sariya kan bi donc ne b'a fɛ ka min fɔ Jalo ye an bɛ min ɲini an ka kuma ye an k'a bɛɛ da kɛnɛ ma min bɛ se ka ɲɛ a ka ɲɛ min tɛ se ka ɲɛ an k'a fɔ o tɛ se ka ɲɛ gouvernement in san 1 de don o san 1 kɔnɔ nin discussion kan tɛ n'an bɛnna ko la olu yɛrɛ k'a lajɛ mɔgɔ minnu bɛ se ka baara in lataa ɲɛ pour que a ka se ka jamana in ka se ka bɔ gɛlɛya la mais an ɲɛ bɛ min na bi don o don ɲɔgɔn faga don o don ɲɔgɔn faga gouvernement bɛ min fɔ a tɛ se k'o kɛ a kelen tɛ se bi a ma se a ka fɔ mɔgɔw yɛrɛ bɛɛ ɲɛ b'a la mɔgɔ 100 bɛ sa yan fɛ mɔgɔ 50 bɛ sa yan fɛ don o don min bɛ fɔ min tɛ fɔ don o don mɔgɔ bɛ sa an ka jamana bɛ fara la dɔɔni a kana kɛ mɔgɔw ɲɛna k'a bɛ kɔrɔn fɛ a bɛ moti yan fan fɛ a tɛ se Bamakɔ o don a sera fo ACI 2000 la an bɛɛ ɲɛkɔrɔ yan Bamakɔ donc ala k'an kisi o bɛɛ ma an bɛ se ka min fɔ maliyɛnw ye c'est que jamana hami de b'an na
bɛ jamana fɛ cogo min na an bɛɛ bɛ jamana fɛ n'a tiɲɛna a bɛ tiɲɛ u ye a bɛ tiɲɛ an fana ye an bɛɛ denw n'an somɔgɔw de b'a la bi bi na min bɛ Baɲangara Muntaka tɛ se k'a fɔ k'ale sen t'a la min bɛ Gawo nin tɛ se k'a fɔ k'a sen t'a la min bɛ Kundama nin tɔmɔ ne tɛ se k'a fɔ ko n sen t'a la donc an bɛɛ de bɛ degun la maliyɛnw bɛɛ de bɛ degun la an bɛ min ɲini minnu bɛ ɲɛfɛ u k'a dɔn ko jamana t'u kelen ta ye u k'a dɔn ko fɛɛrɛ bɛ an bɛɛ bolo an bɛɛ kelen kelen mɔgɔ kana jɔ mɔgɔ si la bɛɛ bɛ se ka na ni fɛn ye min bɛ jamana in dɛmɛ pour que a ka bɔ gɛlɛya la donc n b'a fɛ k'o de f'aw ye k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn k'a f'aw ye an b'aw ka bila la kuma fɛn o fɛn ma faamu bi o sini kɛnɛ an bɛ se k'an sigi ka kuma fɛn tɛ an bɛ se ka maloya min na foyi parce que jamana hami o dɔrɔn de b'an na. dɔ farali debitew ka manda kan kɔni kuma cayalen don kosɛbɛ nin waati ninnu na barodaw la ani fo ka taa se kunnafonidisow kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko dɔw bɛ yen nɔ olu jɛnnen don ni dɔ farali debitew ka manda kan nka dɔw bɛ yen nɔ olu ma jɛn n'a ye nka a ka kan ni politiki ko dɔ ma ban professeur Mamadu Samake ale ka faamuyaliw ye dɔ farali debitew ka manda kan o kɔni ye wajibi nin waati ninnu na ka da jamana yɛrɛ bɛ lahala min kɔnɔ sisan o kan. C'est vrai, constitution y'a fɔ k'a fɔ ko député ka mandat ye 105 de ye donc n'an bɛ waati normal la fɛn man ka fara kan mais bɛɛ b'a dɔn jamana nin bɛ lawaleya min na kabini 2012 comment dirais-je sécurité ni kɔrɔnfɛla de kun do fɔlɔ sisan cɛmancɛ do ani Bamako yɛrɛ man jan parce que Segu mara fan dɔw Banama mara Nara mara mankan bɛ nin yɔrɔ in bɛɛ la yɛlɛmaw dun kan ka kɛ walasa jamana bɛ bɔ nin gɛlɛya ninnu na o hukumu de kɔnɔ comme accord politique nin kɛra san kelen de hukumu kɔnɔna la a premier ministre kura da ka gouvernement olu ye sariya ta ko ka dɔ fara député ka mandat kan fo mai kalo tile 2 2020 accord politique nin fana signera comment dirais-je san kelen de hukumu kɔnɔna la ni an ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ se k'a fɔ tiɲɛ don sariya bajuba ye 105 de di députéw ma mais nécessité faisant loi ko baralen bɛ ko sudalen sira barana kɛwale mun bɛ yen o de y'a kɛ dɔ farala députéw ka fɛn kan nin ta siɲɛ fɔlɔ ye Mali la bawo an bɛɛ hakili b'a la aya ninnu ye fanga ta waati min na institution kun suspendra an dafɛ jɛkulu mun bɛ yen n'a fɔra ko CEDEAO olu nana ka na bɛnkan sɛbɛn sɔrɔ président démissionnera jɔnkun dabilara présidenya la cɛmancɛ fanga o hukumu fana kɔnɔna la députéw ka mandat dɔ farala kan ni hakili b'a la san kelen ni tila ne hakili la an bɛ pratiquement o situation kelen de la président kɔni sigira mais député sigi ma se ka lawaleya siɲɛ fɔlɔ ta o ye parce que cliqueraw ni comment dirais-je gouvernement tun bɛ ɲɔgɔn na bon siɲɛ filanan nin ta an bɛ se k'a fɔ ko o liyelen bɛ crise politique ani sociale min y'a kɛ ni sariyaw mun kan ka ta pour ka région kuraw lawaleya n'o o ma se ka ta. Mali lakanako gɛlɛyalen don nin waati ninnu na kosɛbɛ wa jɔrɔ fana barika bonyalen don kosɛbɛ hali k'a sɔrɔ jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni ye lɛdiw ni kuma gɛlɛn fɔ waati la k'a fɔ ko fo bɛna siri faliba ninnu na kabi Kolongo fo ka taa se Ogosagu nka o dongo a kɛra Sobanidakaw fɛ yen nɔ falibaw kɔni fana kɛra yen nɔ minnu ni a dekun barika bonyana kosɛbɛ Sanga commune rurale la yɔrɔ min ni a bɛ Baɲagara cercle kɔnɔna na o jira sa k'a fɔ ko jɛkulu marifatigiw kɔnɔna na bi nin dugu kofɔlen kan ka tiɲɛni barika bonya kosɛbɛ maa caman ni tora a ko siratigɛ ninnu na o ka kɛɲɛ ni fanga sinamatɔw ka kuluba ɲɛmaaba Sumala Sise ale ka directeur de campagne Iba Ndiaye ale ka faamuyaliw ye jamana kɔni bɛ bolo min kan sisan
don o don dɔ b'a la ka fara gɛlɛya de kan ka taa fɛ an ka ɲɛfɔli dɔw lajɛ. Dɔ de farala gɛlɛya kan, mɔgɔ faga dɔ de farala kan. Bi mɔgɔ min bɛ faga bi o ka ca ni salon ta ye, salon ta ka ca ni salon nasini ta ye. Hali n'i y'i ɲɛ tugun i tɛ se ka fɔ ko ye nkalon ye. Nin fiɲɛ bɛ nin na, nin man ɲa, n'i m'a delilaw fɔ o de bɛ digi mɔgɔ la. Mais a fɔli ni tiɲɛ b'a la hakili la a tigi t'a kɛ baasi ye. A tigi t'a kɛ baasi ye surtout n'i y'a kɛ bonya kɔnɔ. Donc an y'o de f'u ye hali bi n'an bɛ se k'an hakili jagabɔ ko bɛ se ka ɲɛ cogo min ka tɛmɛ kunun kan. N ko accord minnu signana Alger n'u ko accord d'Alger a signana don min sɛbɛnw sera anw ma tuma min yan'a ka signé yɛrɛ an ko a man ɲi. N ko ni min b'a bolo ta n'an ko k'an bɛ taa ni nin ye an tɛ bɔ nɔgɔ la dɔ de bɛ fara gɛlɛya kan fɛn tɛ b'a la Mali bɛ ci. Maa caman m'a faamuya, caman y'an kɛlɛ n'o ye hali sini, mais an y'an bolo si yɔrɔ min na bɔgɔ si yɔrɔ min na tile bɔra yen. Bamako sifinw ka wuli ka jɔ dɔ b'a la ka fara o kan don o don ka ɲɛsin G5 Sahel dagali ma Bamako yan nɔ. A jira k'a fɔ k'u ma jɛn n'a ye fewu G5 Sahel ka dagayɔrɔ ka bɛn Bamako faaba ma, mais o min bɛ tali kɛ Sahel jamanaw ka nin kɛlɛbolo min b'an fɛ walasa ka se ka Bamaciw kɛlɛ. A jirala k'a fɔ ko olu kɔni nana u ka faaba sigi Bamako Badalabugu yan nɔ. O kɔni ma diya sifinw ye fewu, u b'a la ka wuli ka jɔ ka dɔ fara o kan don o don. Sini u y'a jira k'a fɔ k'u bɛna taa sigili dɔ fana boloda walasa u ka nisɔngoya jira wa k'u tɛna dabila fewu fɔ don min na G5 Sahel ye a ka dagayɔrɔ wuli ka bɔ yan ni ka taa Sevarekaw fɛ yen nɔ. Umaru Jalo ye a ɲɛma dɔ ye, a ye min fɔ an ye, ka ɲɛma dɔw fɛ. Bon an kɔni an ye kɛlɛ caman kɛ, an ye mankan caman ci G5 Sahel ni sigili la an cɛma parce que danger de don adamadenw cɛma k'u sigi nin cogoya in na, danger don. Bon maintenant an y'o kɛlɛ la, an ye marchiw kɛ, an ye sittingiw kɛ, an ye fɛn caman kɛ. Maintenant vendredi nata ni Ala sɔnna ma n'o ye juma ye, a fɔra ni juma jiginna à partir de 15 heures an bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ G5 Sahel da in na. An bɛna don de ka taa an sigi cour kɔnɔna na. Maintenant ka taa mɔgɔ ninnu bali baara la pour que u kana se ka baara kɛ. An bɛ taa an sigi cour kɔnɔna na parce que tant que anw bɛ yen u tɛ baara kɛ. An tɛ kasi kɛ, an tɛ nɛni kɛ, an tɛ gabakurun bon kɛ. An sigikun bɛɛ ye k'u bali ka baara kɛ toujours parce que kɔrɔla an kana sigi u ka da la. Mais Zena an ko maintenant an bɛ don cour kɔnɔna la parce que an bɛ ka fɛn fɛn kɛ fɛn tɛ ka bɔ a la. Samiya b'a la ka sɛnsɛn ka na kosɛbɛ. Ni o sera Bamako ka caman bɛ yen nɔ minnu ja bɛ tigɛ ka sababu kɛ ni san nana Bamako sigida caman bɛ yen nɔ olu bɛ fa ji la fɔ ji bɛ don maaw ka sow kɔnɔ. Min bɛ tali kɛ ji ko siratigɛ ninnu na maaw ɲɛ bɛ sin maa minnu ma kosɛbɛ o ye protection civile mɔgɔw ye. N'o ye sapeur pompier olu de bɛ dɛmɛ don maaw ma minnu bɛ degun kɔnɔna na. Min bɛ protection civile maaw ko fɔ fɛn caman fana bɛ u jɛ u ka baara ninnu siratigɛ la. Nka olu ka cɛsiri bɛna ɲɛsin fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn ma. Faso dɔw jigi d'a mɛn fɛn min kan ka ɲɛsin protection civile mɔgɔw ma yala u bɛ se ka don u jigi kɔrɔ olu nasiraw bɛɛ lajɛlen fɛ wa. Colonel Bakari Daw ale ye protection civile ɲɛmaa ye Bamako yan nɔ a ye jaabi min di a ma ko siratigɛ kan an ɲɛma dɔw fɛ. Nka ko ne bɛ mun lase sigidala mɔgɔw ma kɔrɔ k'a fɔ kɔrɔko janto yɛrɛ la o kɔrɔ cogo de ka ɲi. Donc an ka dɔn k'a fɔ an ka sigida ma a tɛna dilan yan de b'a dilan yɛrɛ. Donc bɛɛ k'i ka bulonna fura ka jɛ bɛɛ k'i ka canalisation fura ka jɛ ko fɛn fila don pour que kasara kana kɛ a ka kan mairie k'a kɛ a ka kan urbanisme k'a kɛ a ka kan pompier k'a kɛ mais a ka kan anw yɛrɛ sigidala mɔgɔ yɛrɛ de k'a kɛ an kana to an ka caniveau ka bouger an kana taa sigi an ka jitɛmɛ siraw kan hali ni ye ma du sɔrɔ cogo cogo i kana du sɔrɔ o ka fisa i ka sonsoro jida la donc sigidala yɔrɔ minnu bɛ t'u sigi ba kɔnɔ ou bien kɔ kɔnɔ ou bien bawolodaw la u ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ sigiyɔrɔ tɛ donc an ka wuli k'an bɔ yen donc o kɔnɔ musolakaw fana minnu bɛ ɲaman fili ji sira fɛ dɔw b'a wele ko ɲaman promo ni san bɛna dɔrɔn u bɛ ɲaman ta k'a bɔn jiwoyo bɛ taa n'a ye i ka dɔn k'a fɔ e b'o mun kɛ a bɛ taa ka taa jitɛmɛ sira geren de donc a bɛ segin ka na don e yɛrɛ kan yen tuguni donc o tɛ baara ɲuman ye donc bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ o ye k'a fɔ an kan ka jogo jumɛn de kɛ k'an kisi ji ka kɔlɔlɔ ma donc citoyen bɛɛ kan ka nin de kɛ o tɛmɛnen kɔ ni san bɛ ka na pour que ji ka walankatali
a kana kɛ kasara jugu ye anw kan ko jugu dama bɛ yen fo an k'o o dɔn ko an bɛna kɛ bolifɛn sugu la an kala musolaw an kala mobililaw an kala nɛgɛsolaw ko an kana boli san kɔrɔ abada n san ka na an ka san jɔ an ka jɔ san ka tɛmɛ fɔlɔ an ka sɔrɔ ka taa an ka ci la ci mana tila cogo cogo an kana o kɛ ko ni ji bɛ ka wolondo ni an m'o wele écoulement d'eau ko ji dɔwɛrɛ tɛ ji tɛmɛni na ko an kana an tɛmɛ ka ji tɛmɛ i tɛ tɛmɛ sira mun dɔn ka kɔrɔ i kana kɛ donc n'an bɛ so kɔnɔ ni san bɛ ka na an ka mabɔ fenêtre ye an ka mabɔ dalafan fɛ an ka taa an ka so kɔnɔ ko an kana duwalen filɛ san jukɔrɔ bawo san pɛrɛn bɛ se ka an sɔrɔ ni an bɛ duwalen filɛ la ka kunnafoniw kun cɛ ni nin dusuma kasa kunnafoni ye ka jira k'a fɔ ko colonel Yusuf Traoré ni ale dɔnnen don kosɛbɛ ni Yusuf bolo kelen ni ye olu ye maa 14 ninnu de ye minnu jɛra ɲɔgɔn fɛ ka Modibo Keyita ka fanga dafiri san 1960 ani 68 waati ninnu na o min bɛ tali kɛ cɛ 14 na tɔ kun ye maa 3 de ye nka sisan colonel Yusuf Traoré ale fana bɔra a ko siratigɛ la a kɛra siraban kasara dɔ de senfɛ tarata don juin kalo tile 11 san 2019 a kɛra bila ni san ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ colonel Yusuf Traoré a sukɔɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra bi wulada na sankaw fɛ yen a yɛrɛ fa dugukolo kan walasa ka se ka ɲɛfɔli dɔ sɔrɔ a ko siratigɛ kan Aba Maman Touré an n'ale sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ ale y'an ka lasigiden ye sankaw fɛ yen a ye min fɔ an ye an ka kulomadaw dɔw fɛ. Colonel Yusuf Traoré an bɛ ma ka wele sira ma ka sabu siraba kasara dɔ senfɛ o siraba kasara min ni a kɛra tona ni bila ni ɲɔgɔn cɛ donc Colonel Yusuf a nato kun don Sangamo de la Sangamo min san o san ni sankaw b'a kɛ awa Traorélakaw olu de b'a a dun natigɛ Sangamo ka kɛ ɲinan ta bɛnna juin kalo tile 13 ma u kun kan ka Sangamo ko la Colonel Yusuf a natɔ de la an dama ka wele sira ma ka sababu siraban kasara in kɔni fɛ bon kasara in kɔni a kɛra kasaraba ye sabula Colonel Yusuf a n'a balimamuso de tora accident in na min tɔgɔ ye ko Fatumata Traoré wa kuma min na Segu gouverneur ale tun bɛ tourner la a ka mara kɔnɔna na a taara bɛn ni accident ye a fana ye an ka préfet wele k'a fɔ a ɲɛna a ka fɛɛrɛw bɛɛ dɔ tigɛ corps min natɔ filɛ nin ye awa sabula mɔgɔba de don Mali la sabula Colonel Yusuf chevalier national de don donc ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ sabula a ka bila jamana ka maaba dɔ de don. Kuma kasara in yɛrɛ kɛra cogo di? Bon kasara in y'an ye faso min sɔrɔ ko ani car dɔ de ye ɲɔgɔn sɔrɔ mais o kuma ye mɔgɔ tɛ ka kala tura la mais sofɛrikɛ kɔni bɛ yan sɛgɛsɛgɛliw bɛ sofɛrikɛ da la mais ale fana bɛ traitement na mais basi kɔni tɛ sofɛrikɛ la parce que a bɛ taama sen na. Bon maintenant dɔw ko ko excès de vitesse fana kuma b'a la sabula a jirala k'a fɔ mobili in fana tun bɛ boli la kosɛbɛ san musu fana tun b'a la ka na donc o fana bɛ se ka kɛ a facteur dɔ ye awa san kɔrɔ boliku damatɛmɛ kojugu o bɛ se ka na ni nin kasara ye mais dɔw ko ko ani car sera ɲɔgɔn ma mais cartiw dɔw ko k'u ma ɲɔgɔn sɔrɔ en tout cas mɔgɔw ma hakilina ma se ka kelen sɔrɔ a ko kun kan fɔlɔ an b'a to ni faamaw yɛrɛ tilal'u ka sɛgɛsɛgɛli la bilakaw sabula olu de a kɛra olu de ka mara la o de bɛ se ka kibaruya jɔnjɔn di an ma o ko kun kan. Ni colonel Yusufu ka fanga nana san kɛra ko i ye gabakurun fili toruw cɛ la sabula sanka yɛrɛ de don et puis colonel Yusufu a ye maa caman jigi tugu k'a to bi ma se k'a to a bɛ CMLL na sabula ni CMLL o ye cɛ 14 min ni Musa ye Modibo ka fanga trake ka bɔ a la a b'o cɛ 14 na o cɛ 14 na bi bi in na u cɛ 3 dɔrɔn de bɛ yen ni o Musa tɔgɔ 2 n'ale colonel Yusufu n'an tanyana donc Musa tɔgɔ 2 dɔrɔn de bɛ yen sisan donc maaba min don maa dɔgɔman tɛ sabula parti politique de b'a bolo sa yan o parti politique awa o maire o ye sama tɔn ye wa o ye Traorélaka ye an bɛ waati min ko sisan donc o mana kɛ dugu min na awa i b'a dɔn k'a fɔ o ye ko min n'a bɛ dusukasi ani dusukun kamikami se sankaw ma kosɛbɛ o de kama u ye Sangamo bɔ a dɔgɔkɔrɔ sabula Traorélakaw de bɛ Sangamo waati surandi awa n'a kɛra ko nin Traorélaka dɔ de n'i tora la a dun natɔ bɛ Sangamo de la donc o de y'a to u ye Sangamo bila nin kalo in tile 20 na alamisa wɛrɛ. Bilemanaw de bɛ aw ka bi donkawro kun cɛ minnu labɛnna ka lasaw ma kunnafoni di jɛrɛjɛkulu mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka bolo ɲɔgɔn hukumu kɔnɔna na ani NF TV jabaraniso ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛ hukumu kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka sini yira an na.